له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الإيمان باليوم الآخر هو أحد أركان الإيمان الستة التي لا يصح إلا بها. والإيمان باليوم الآخر من آكد أركان الإيمان، وهو من صلب العقيدة، وهو يوم الحساب. قال الله فيه: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. أما على فكاتنك وليمن دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنبي عليه دفب لم مسدو الرحمن جاهن لوكوليتكيدو، الرحيم لا هرا هنا كرنجرليتكيدو. الرحيم وبالله ركوفه. وكو مالك يوم الدين جرسردو مسكدو. القيامة فامي عليه الجيرة فامي عليه كوي. قال القيامة كنكا وباسر مرو سجرسو وانجي عليه مرمون كالفا نجيلت كنين ماي نجان ويا سرو ومرو بانا وكلفو بوشرا أتكولا. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ما شئت فوي مرة ما شيبلي أدو ودي أتدو كرنجرلا كعلك فما يدن بك تاما ولك الدن بك تعالك مسياما. مالك يوم الدين. والقيامة جودو مسيا عليه عم بشيريا وعلى كلبان ديك وحده على كلندو لا شريك له فرنغاتي على له. اوكي ويبارا سوبسماي اتوبه بسكين ديكا كانوا كانين من يفوتي. الإيمان بالله وحده وإفراد الله بالعبادة. كدعلك كلنا كعلى كلبانديا كعلى كليا أبت الله. ودياتو كتب الدم نبلا كتب الدم نوبوكا كتب الدم نيشيريا كروكري على كلباندياك.
ala kelindo farangate ala la sira sife lahul mulku fama yabbe ala de tay walahul hamdu tanuba alay wa huwa alay ala kulli shay'in qadir ay se kobela seba alayka kobeke onge seba alay tre hali kafiriya donc seba alay ala ka sede ato ni ko te kaunza goyo nata ambe chugo mina watanza goyo min gadi mgowi akembete akende mosa goyo wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin ayo de tukumana akwale de atiki ode ato amana ja awye kwa ka ke chumi ateko ye fono jara alay fona bena ala makaketi oko ambi shiriya kurokura ala kira ka cidin yaka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala kira mina cira bayna yaday as-sa'a ala kira cira al-qiyamah sanganye kundlina dila ala kira reka cidin ya oye al-qiyamah jodo sunyani tamashiyo doy Qur'ane bo semendia ala kira reka hadisa kinama nana oka ko do yere la ala kira ya bulu diketa bulu dingoni flaketa ako bu'istu ana was-sa'atu kahatayn ako ne cira neni al-qiyamah sangace ne ka cidani al-qiyamah sangace ko abu komini bulu dingoni flay do ko kwa noroli nyona kwa kambo ma do ko ay ko ka boni naka na ya kwa kambo de ma o amana ka flafon fe ko ka suru nyona ko suru nya ko dala o ala kira chili sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala minwe kira labai Allah ta'ala kallaydula ala chidinchi min laydu ta ayreka o cidin laba da ye Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam o kuma no koro ko kunu ba fe ga se shaka ngani yeni fo mamun nga famu ka don nulu ka kodo ka don o do bishingi kandu he kabi kira be balula fara kwa surunyana hal be andeni ya nindo samba kilin ko ya ala yo jabi ako innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba ako mo ka wati jam mo be mi ko ka jam na ala yoro ka surun koy kadamuga wa inna yawman 'inda rabbik ka alf sanatin mimma ta'uddun ko tlikile ala yoro ala ka ala ya jete tlikile ala yoro tlikile qur'ana de be ga fo ko be ko mi san wa kile au ka jetela opani ala yoro femin doye tli dama doye ala yoro aka ala ya jetela we samba dama dode aw yoro wada ta'ala kuti ko mo billahi haraye ko aka ja ko ngale ala baye aka su mamun bulla ben ka ko adunya ya rabbi ala kan fara o jama kuluka adun yoro tiku ya rabbi ala kan fara luka o ko ala kira cira bayna yaday as-sa'a la haranya kullina bashiran ka ke nyagar libay ni mamun sona ka to no fe ka cidinya cietiya akulu ni soja bil fawzi wan najat wal falah fi ad-dunya wal akhirah ko ala kira ka nyumangelaw nyagari ونذيرا أكجومانجلا وصنزرا وعلي كبارة كنين فلادي بشيرا ونذيرا أياك نغر لباي كاك صنزرا لبافني وداعيا إلى الله بإذنه ولدلا دوكتا ألما ني ألا يركا جاي أوكي wajuli ke daraja ka bunga wele dakata alama de kudo de karam goya daraja o daraja bala wele dakata alama inde kudo waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan
وقال إنني من المسلمين كولد كتا علما ومن فلين فلامبلو كاكي ولد كنا يرمي قال كلا كني ولد لدي كتا علما ni ala yɛrɛ ka diɲɛ ye ala de y'a bila o la wa sirajan munira ko yele do fitna yele do nɔrɔ bɛ min na n'a bɛ dibi cɛpɔlɔ mɔgɔw ye bɛ dibi fara ka bɔ an ɲɛ ma ko in ye ko jɛlen koyi a ka gɛlɛn ni de ma nka qad aflaha man zakkaha ba ye yɔrɔ sɔrɔ ni maa min sera k'a nisaniya asilamɛ ye kɛnɛkan ko ye koyi ahalala na haramu be banginedu akiri be kiri jelewi شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان كان دا ولا ليدو سلامات شوالكوي دبي لكوتي وسلامات قوموا يربون دلبدي ويالا بابودي كوي a jɔsenw a mabadiw maa yɛrɛ tɛ ka silamɛya tɔgɔ wele i yɛrɛ la ni min t'i la maa tɛ ka limaniya ko kuma tɛ ka fɔ maa la ni jogo minnu t'i la o jogow de tiɲɛnen filɛ anw bolo a bara an ka mɛn ko an ka silamɛya tiɲɛ de ye silamɛya faamubaliya ye ko yɛrɛ sigi bɛ min kan o ɲɛ tɛ e bolo a bɛ ala ka bɔda kan ye dɛ an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o jidi nin kɛra in kan ana sodugew ana ka sahabaw ani maa ma sɔnna ka tugu a nɔfɛ tiɲɛ nka fo ka taa se dugukolo melekeli ma o ko an ye weledakan kɔrɔ bila nida o taqwa ala ɲɛsiranɲɛ weledaka wasiyatullah fil awwalina wal akhirin allahu ta'ala ka wasiya gali kumana mawla ani labana mawla an ye o weledakan kɔrɔ in bila n'o ye ka an yɛrɛ wele ka asilamɛw wele ka na ala ɲɛsiranɲɛ ma a ye sira ala ɲɛ a k'a dɔn ko ka limaniya ka tiɲɛtigiyali kɛ ka da la an k'a dɔn ka danganiya kan k'a fɔ limaniya ni alikiyama jɔdon ye al-imanu bil yawmil akhir ka da alikiyama sanga seli la ka da la ko an zalen bi kunu k'an zara n'an ka baaraw ye o danganiya ka k'i yɔrɔ komi i ka saya danganiya b'i yɔrɔ cogo min na huwa ahadu arkanil iman as-sitta o ye limaniya jɔsen 6 dɔ de ye y'a dɔn asilamɛya ye jɔsen 5 ye asilamɛya tɛ ɲɛ ni o 5 tɛ ni kelen y'o 5 jɛ i ka silamɛya jɔsen dɔ tiɲɛna silamɛya jɔlen t'i bolo o cogo kelen in na limaniya fana jɔsenw a qawaidu limaniya jɔsen a nɔngɔnw o ye 6 ye al-imanu billah ka da ala la wa malaikatihi ka da ala ka mɛlɛkɛw la a ma fɔ ko ka mɛlɛkɛw bato dɛ ko ka da la ko dafɛn dɔw bɛ yen ko mɛlɛkɛw don ala y'u kofɔ an ye nka an t'u ye ka da o la k'a tiɲɛtigiya ko mɛlɛkɛw bɛ yen u ka ca u mankutu fɔra kuranɛ fɛ mankutu dɔw fɔra u la alakira ka hadisaw la kuranɛ yɛrɛ ye dɔw tɔgɔ fɔ alakira ka hadisaw ye dɔw tɔgɔ fɔ u la wa malaikatihi wa kutubihi ka da Allahu ta'ala ka kitabu jiginɛw na ka da la ko ala ye kitabu jigi nabi ɲumanw ka cidenw kan a fɔlɔ tɛ kuranɛ ye dɛ kitabu dɔw jigina ka kɔn kuranɛ ye wa rusulihi ka da Allahu ta'ala ka cidenw na a ciden fɔlɔ tɛ alakira ye dɛ sallallahu alaihi wa sallam alakira y'a laban de ka da ala ka cidenw ka cidenya na an ko mulhidun al-mulhidun maa minnu ko kow kɛra u yɛrɛ ma ten n'olu ma da cidenw ka kuma de la cidenw nana ka n'a ɲɛfɔ cidenw nana ɲɛfɔ ala ye cidenw de ci an ma ka ko ɲɛfɔ an bɛ ɲɛnamaya la yan an t'a ɲɛ dɔn a ko daminɛna cogo di an bɛ yan mun kama an na kun ye mun ye cidenw de nana ka na ala ka bonya ɲɛfɔ mana maa dɔw de ma sɔn cidenw ka kibaruya ma halisa o mɔgɔw de bɛ kɛ ka diɲɛ dacogo ɲɛɲini halisa o mɔgɔw de bɛ kɛ adamaden asulu ɲɛɲini halisa o mɔgɔw de bɛ kɛ ka ɲɛnamaya ko ni saya ko bɛ kɛ ka kunfɛ kumaw fɔ a kan
eta minga nga fwai ala ichide umbla ko fo ando yorote mina ayu bla ko fana nya fwai bana limaniya jose nanina we kadda chiduna aduruna we anfle jose mingani wal yawmil akhir kadda alqiyama sanga silla kadda la kullu harabi jo o siga fu ikana kiyo idamba la kibi sa chuko mina de ikadda la kibi na kunu saya kofe o chuina fo dangani de kaye mu'min yoro alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka kuma folo annane madina kwara kira ka kutuba folo aka kuma fambadi kuma kama ko folo da ya to Qur'an fle aya munun be kuma la haraka ka chaya a chaman jigi na maga muna islamaya ba dam nadila fo mo kadda saka kunu yere de la folo fu kadda la har kwara kira bi kalidi sallallahu alaihi wasallam wallahi la tamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqizun akon galina alala aw kilingile benasa kuma abituka sunoko chugumina wabina kunu kabo sayala saya kofe kuma abikunu kabo sunoko la chugumina wama ashbahahuma aw femba yufla bonyon vepi ufla bombe yon ve o bove yon dai o de ato don ba ko noko ani saya beka kan funa kira ambe kunu ni minge ga bos noko le dawre kuma inda me kata alkiram sallallahu alaihi wasallam wa fla be tamashiya kaka mate saya na kuma don ko mina mate noko na kuma donti ma bi da kuma de don ti noko kuma donko nes nokora ni erina ni segonina ni minutina adama deta do dali ko ni bo feletke idara eri mina ibo de do nga isno kora segon mina foni mawre o fiire o be chugo mina kunu beti ibina ma kunu abishinga balika wulite na wula do rebu kale ku shiya ku masuna bana faka adala de ka convaincu ko kari ibe sunana be erfla bokoy aldo bo kutuba be ka sunana abanguma doro bu nyeleti wa kila ko bekeru nyera ngai ni so sira mesa ni yakili jagabo iba soro ima bereme alaka klima ndama opmana alakira bi kale ni ndeka akwa bina sa ko ma bisu noko chukuma e ya fla bo me yon fede wallahi sayani sunoko ko ni sunoko rafana o yibole ni alamu in kono pew sega ko be sega ki dale kuna bi yere ye kene were ka bi sigo bi ko were ye bi fen were ye ma min bi kere fe o te foi kala mawla o kunnu ndo yeli fi bi yele ikere fe mata do nyebe mina ibi kashi ata do nyebe mina kuma do jabi bele ni manga be wuli ata do yemi fakadhalika almaut wa sayade betede anyebe shumunu ndundo la kaburu kono unyebe ko chamana de gautsika bo kalama kadaka anu ta'alamu kilinabli mana liman yajjo ndurna al-iman bil yawm al-akhir aworna al-iman bil qadar kadallat kala khairihi wa sharrihi latket nyuma anajuguma kadala kokobe ala kallatke katlaka temenika baran mange kanika ala kuta da ala kallatke kuna ngai bil limanani latke yoda ale gele roy ko bebe ken ala kallatke o koray fewndi ki ala nyinema o koray fewndi ku yere mayete ala ba be kalama nga o kuma keleina e blala mina e boke latke yi ala de ka kwe e doyoro foitola ito nyeyini de don ba ko te ko latke ko o nyeyini ba o sogobe ba ha no awere ko ga be ala latke mais pourquoi ala ko talo bitlaka nyangata ala yere de mal latke ko ake a nyeyini aw manga batuke ni ala salam e kata o nyeyini don ba ko nyeyini ba be ko ni mami nye choro tlela ki be tle fleka se ga famu do surala
ko kuma o kuma ni ka filɛli kunda janyana walima hali ni se kɛr'i ye ka kɔrɔta ka to ka gɛrɛ a la ko kuma o kuma ni ka filɛli bɛ fanga bɛ bonya ka taa ko i ɲɛ bɛ jasi ka taa i tɛ foyi faamu o ye tiɲɛ ye dɛ n'i ɲɛ waa tile la k'i b'o ɲɛɲini k'a lajɛ ne ko desɛnni jumɛnw bɛ tile kɔnɔ tile de bɛ cogo di ko i ɲɛ filɛli bɛ taa i bɛ mɛn filɛli la ka taa i ka filɛli bɛ lafu ka taa n ka tile in ye tile ye dɛ tiɲɛ don dɛ kabakow b'a la dɛ nka e tɛna ye dɛ ko latigɛ ko de bɛ ten ka n'a ɲɛɲini ale ye ala ka baara ye a kuma yɛrɛ khulaso ye min ye a kɔrɔ ye ko kow tɛ kɛ sudufa kɔrɔ ye di ka kow tɛ kɛ par hasard k'a fɔ k'a kɛra a yɛrɛ ma ten ala t'a kalama a tɛ ten ko in bɛɛ latigɛlen don a bɛɛ sɛbɛnnen don karamɔgɔkɛ dɛ i ta in n'an ko an b'a fɔ a cogo la i ta in ye yɛrɛ kalalafili ye dɛ n'an ko an b'a fɔ a cogo yɛrɛ yɛrɛ la molobaliya don dɛ parce que e bɛna i ka dulɔmi da latigɛ kunna nka e dun ma bitigi datugu latigɛ dun ko bɛɛ b'a kɔnɔ garisigɛ ko fana b'a kɔnɔ garisigɛ ko b'a kɔnɔ e ma bitigi datugu e ma bɔ baara la e bɛ wari ɲini na nka e ban bɛ ala bato ma ko ala kota de latigɛra e ma y'a dɔn i tɛ laadiri ye dɛ tant que wolomani dɔnniya bɛ adamaden yɔrɔ a tɛ se ka latigɛ kɛ ala kota dalu ye o to yakili la dɛ o kaida to yakili la tant que ɲuman ni juguma woloma mina dira e ma ala fɛ o de ye dalu ye e kan maa min nana misiri la ka na juma seliya bi a nana n'a ka sugandili de ye juma seli kuma bɛ maa min sɔrɔ bari kɔnɔ o fana ye bari de sugandi ka taa ye o kuma i ye min sugandi i sara la o de kan ni ala ka latigɛ ye la yus'al amma yaf'alu wa hum yus'alun wa ala ta ka jɔnw ye dɛ ko bɛ ala sagoya la fa'alun lima yurid yaf'alu ma yasha ala bɛ fɛn kɛ la ye min laɲini ni min ka di ala ye ala b'o kɛ lahu al-mulk al-mutlaq faamaya dajuru bilalen o bɛ ala kelen de bolo ala ka fanga n'a tɛ fɔ ko ala dayɔrɔ ye a man ka nin kɛ ayi o tɛ fɔ ala ma dɛ walimaniya n ko ala y'an kɔrɔbɔ de an ka dɔnnibaba dɔ bɛ yen a y'a nin sɛbɛn kitabu kɔnɔ a ko mɔgɔw ye farikolola baaraw faamu ko nka u ma dusukun ka baara faamu ala ye jɔnw lajarabi k'u lajɛ farikolo ka baara ye jumɛn ye an bɛ farikolola baara minnu kɛ batow la minal ibadat a nafa jumɛn bɛ se ala ma a nafa foyi tɛ se ala ma nka ala y'an lajarabi n'a ye de k'an lajɛ ka minnu bɛna koto ala ta la k'olu ka koto ala ta la bangi kɛnɛ kan n'a ye maa minnu bɛna ban ka ala barika da k'o fana bangi kɛnɛ kan n'a ye hali an fa adama ala ko k'a kana jiri min dun ala mago jumɛn bɛ jiri in na ala mago tɛ dumuni na o jiri y'a ɲɛci dɔ bɛ ala ye wa la a y'a lajarabi n'o ye farikolola baaraw ala y'an lajarabi n'o ye an k'a dɔn ko dusukun fana ka baaraw bɛ yen ala bɛ ko dɔw bɛ fil hayat ala y'an lajarabi n'a ye de e yɛrɛ ɲɛ b'a la a tafsiru t'i bolo dɛ nka i bɛ limaniya kan ka ala barika d'a kan e yɛrɛ ɲɛ bɛ mɔgɔw la dɔ ta ka ca dɔ bɛ yen hali o ka surafana t'a bolo e yɛrɛ ɲɛ bɛ mɔgɔw la dɔ bɛ gejegeje dɔ kɛ bɛ maaluzuratɔ ye dɔ kɛ bɛ banabaatɔ ye dɔ ye cɛ ye dɔ ye muso ye dɔ bɛ fantan jamana na dɔ bɛ setigi jamana na a bɛɛ ye ala de ka kɛ ye ala min dun bɛ s'a bɛɛ la n'a ka d'a ye a bɛ bɛɛ lafiya n'a ka d'a ye a bɛ bɛɛ kɛnɛya n'a ka d'a ye a bɛ nin ye lajarabi de ala b'a dɔn dɔ bɛna ni min y'a faamu o bɛ ala barika da nka dɔ bɛna ala jalaki o la o dɔ bɛna fɔ mun n'a kɛra tan jɔn t'o de miiri i b'a ala ka bonya de segin ala ma o de ka di ala ye nin y'i dusukun ka baara de dusukun baara dɔ de ɲininen don i dusukun fɛ fɛn min n'i ka adamadenya hakili ma faamu o ye jumɛn ye k'a bonya segin ala ma i ka limaniya kɛ k'a ɲɛnabɔ bana ko an k'a dɔn k'a fɔ ka da alikiyama sanga seli la limaniya jɔsen 6 olu dɔ kelen de don an ka nin to an hakili la dɛ limaniya jɔsen 6 in silamɛya jɔsen 5 maa caman b'o faamu nka limaniya jɔsen 6 in kuma dɔw la n'i y'i jɔ misirida la ko maaw bɔtɔ k'a fɔ
ibe baliku sura abi sambi woro bos lamela atado limaniya josen woro ini a woro dode ka dalla halala ango odela sa ango o miflo e no e ka dal qiyama sanga sella min akad arkan alislam islam ya atoydi arkan aliman limaniya josen la kulu gelonde doyo ala gelema cidin uni mo ma fonyongo fuila cidin mangalondiya fuila u kam mo fe ka temenin ni yorenga ni rukuni no ila koy Qur'an fa mbalaw cidin nga mo yu jabini mi ka fo ka ungalondiya kula hara tikake fuyi mabuya da made hakli ma ka teme shunya na malika fina alay ma min de men liman yayi Ibrahim alayhi salam akaba kuya bunya kana miri kwa sigara de Qur'ana ya bejabidi nga kuyi kaba kuyi Ibrahim alayhi salam nabi mo yefemu no nyina alafe Ibrahim ka talabul ako ndigi ala arini kayfa tuhyi al mauta ndigi ala ajrana de ebi shunyena ma ya chugodi قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال يا إبراهيم أي لمن يا أكو بلى أكون لمن يا بدر أسكا فويتنا نعم فندسكو كم فا ليس الخبر كالعيان هذا ما ده كبارو يا رمينا هذا ما ده رد لا تقولا أني أني بسولة نبمين جتولا أفلا تكلين وعلى يرك الدليل تقوله إبراهيم عليه السلام إبراهيم كطلبي وكمان إكبا كويالي كوينا وتباشي هذا ما ديك كبا كويا شنيرة مالا وتباشي غني كبا كويا إنتارا سينغالون ديالي دانغالا إن لولا ده إفينا إننا نيجو جون كوده يرى بكيغا ديمو نزورو إننا مبولو سورو تكو كوده على إله رفو يرو أي دلالي فلوفو فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب أسأل لك عفو قال ميوك إنه على رجعه لقادر يرى لا أكو ضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم فهذا ما دون بكبكويا كجن بكل ينما بيجي دومنا كو كافري كده كلو كروتا كنا كلو كرو كامغمغو كجرا كره كامغمغو أكو محمد دبا نيجي كون نومنا فهذا ما دبي بون نكا كرو كرو على كو أكواي misali goshi anye ni kolo koro mugumugulie wanasiya khalqa ngayina na radla chuko de ala de nana ni kolo e kasoro kolo tei ala de kolo bojila no yela waji e ala be dese ka kolo koro ke nyonga wana dalla no e nyene mali mabbe ala be misali ta koro e ki hakili daga ba koro le ka badi ya kili daga bo dlali damneka adama dlala ka bo bogola o makinyena ngai de umbala ka dlala ka bo mina o kon ngeri yena ala mimbo ke no psiga kolo kenyo nga na tsiga kenyo nga e kangoto mana kunyi kaba ko adama de era dlala ko e kaba ko yo nga akaba ko ya masiala ngalondi yali yoromade ka foka tsiga ke ay kodo na tufo mashita foko matega siga ka bara koro nyanaka jango ay korole minge o ka gele ka teme bike ka kalundige minaka hakiliti soma opmana ango limania joseun ndodo o da matede ala gelemadu mama ni kal la haradana ya masabati ika bara mangete fanga soro dawla de mawma ni lahara danganya ba yoro katemika e ma ala yo defo ko kafiru ma do boni mbalambe dro lahara bike kuma juma bike kuma juma ko nga munun liman ya mbala tiki
kolu jorombe adola ado jorobulula kada kalu ya don ko bisewu ado seli siga tolula odo ya tolu jorome nga don nda ejme abke kuma jme ulu sigale karonke lahara madon balia ala una chien ko te nyoyen sraka sa saya kuma yebo don ya do idambe ka saya ko ndaw isa do fariya ya do mafiyo opman lahara do fo balia oni abke sikatala o te nyoyen sraka ala ka boda kai ko lahara jodo indi fana to wili la ko yawmul hisab ko jati bodo ala de ko la sa ko iqtaraba lin nas hisabuhum wa hum fi ghaflati mu'ridun ko mo ka be feli ma su yana ulakaba no ya alqiyama sangay wa hum umgo kilum fle fi ghafla ubaynina wa hum mu'ridun ko dombe yeche wallahi ni dugu jera ni adama dum fle mambe la rabbara ma min sebe ya ka journée kono o manchande e ba fo kwani sayere tenyo yesraka biere hal mo koroto mbe ko bokaburu la ko tate menu ka kulangulun sebe ko yere te kuy do koroto mbe ka bokaburu do de la ka ta u ka rendez-vous la do ko fuite ko inabi mi adama de rabbil malaji ba donc fa ko ma chaman sigambe kuina munum bu tafu dala o de ala nalo mawi olu de bu tadda kenaka note ma chaman be ba surabi ki ku ya kuma ni do fo kuma munum ba jira ko siga baka alqiyamah danala be ki ku ya kuma ni do fo kuma min ba jira ila ni so mi ka jan ko ni lahara ko siga benna ma min numba ala ko la sigaka ani mire ko tiente fiewu ino manja nyona de ala ko tike sigaka de ni ngwimbe tiende ala kale ngaunde do ala ikale ko munun kelika e ba mire ko mu lahara bali akeli sete ala wa asebai ama layduta wa aya layduta ama ko ba uchama labe ado kama wa ko kibaru fo wa abu bwa mamuna nijmei ala yikale la harakeli kadi abke hal ni yayi nyina mayala ya ala yayi re majabuni ladriye ngani nyina mayala je kuma do ko do be eto fam imo mi fam de o ko de binata nyina bo alqiyama kenaka jate bo dodo ko mana mo ka jate bo suryanu lakaba ma min shi bidindi mi esrat la jeteme oda to alaba fodi kwa nganzimva ni be srato ka boki ka ke dondoni nga kata alama ala itiliali de fode wasari'u aya simva kada ka itako kunje kuma do isimva itelia bana ala di kola ko mo ka feseli sunu yanuna ngay ku fle ma do yu mo bo ala kola bi de wallahi ni yon waddu do fle ni barada do fle ni do ye u ka magasin ngono ni do ye u ka bureau kono ni do ye u ka du kono ala ko foytu ka nyina ma la ble ala imamun fo ulu yara o mawdila innahu kana fi ahlihi masrura innahu zanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira nime fo domina ala ni fo ko basura ya annuma mbulum ne ko keka dishiso tafsiru kala do yofo nga qur'ane kongo ko aka bataki de bidi ama akofe annuma mbulu fadana na aka bataki drama
ko mie atona ka bataki drama anumambulula ni ndichuko chejugo inata ko made kundo kana fi ahlihi masrura ale kunnisho kadi akadimba dila o mami ni galike yali maka ni soja idden fe imso fe we haram de wa ai ni soja min godo mamunu ni soja yu nyina alako mamunu yu ni soja ni je ko ni soja ni shetane ko ni soja ni alakotai ka alaka dabe buruja o de ko ala to ni soja ba façon fe wa nga du chama de betebi ni dugu jera fuga tatlebe foite du kono tlonge ko foite du kono kalu koko sebe ko foite du kono mashita voshima ya dabla mashita voshima tato emini mashita voshima aboto emini o de ka chanve mo kon bu senvete dron ja ngwambala ko muso yɛrɛ fanba bilama kɔni hakili la k'u dilakun de ye tulonkɛ ye u bɛ bɔ tulonkɛ ko dɔ la u bɛ taa dɔ la an bɔra baronin na an nana baroba la an bɔra fiyetɔn na an nana juvansi la an bɔra juvansi la an nana tɔpu la dɔgɔkun yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ a ka programme ala ko foyi t'a la a mago tɛ nafila sun na a mago tɛ nafila seli la a bɛ muso dɔw yɛrɛ ɲɛna ko ala ko ye cɛw de ka ko ye koyi no ta mi kele sil no ne manam so ka nga kele baliku ite demseni wore kuma munu mo fan fe o te yele ko kuma ya ko konyo so ki muso de kala ko fatia aya wulo vlank hera to tigi demso la de muso min fatia kala kuma mata be konyo so ma anga la da sigili wa mino lu taka foko islamé lada na nyena ate fo haramu do nga ambe femunu muso be kala janaba kula koyon sola be kala fatia la koyon sola aw nata don absika kala la yake nga akala oro teyinyi akunga nga don ka koyiye ma ni islam dimso furle manga ta kele alabatu kula bile no ya ka fardai fardu aini mi ni ere kunti kishi ni moke oti cheka sray koy bal ni cheka bi dino che foko la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al khaliq ni cheka ba sendo ikaseli kula ika farda seli ko yebebe sheria ba foki ka soso ola na ko ba sendo ikasungolo shungola ko ale tesla menyene mai abo barakero la sungolo tlefe ko abi ni yini ikaba abulo ika soso ni cheka itida hiji farda dikasura sebiye ibita kasura makena ka je لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق ni cheku ite fini suturale doka boy ba doka bona kada ya ki furusa o kumbo chugola saw ni ere de beka ala bato dabla aske che dutiki chendo afora kwa ka ya maruke enga ni ere islam musulmai ate kelebo ala kira domina ya cheka dutiki ya fwa ka hadisa la hadisa minaya kunche kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa hadisa ina ala kira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ako che te sok mamina kwa mso de aka koloshili kele mso de adujuen ni ma commissaire soroy ni aka adujuen soroy mago be chio chila police so la ba benebo muso de be a che no na ka dukoloshi ni cheti ga jela ba muso famba de keme jmeyi o ata afa na toto e aba be dugo ela ala kan shika ndanga ibito safa folo la idem so be konota ita kalama ibito safa folo la idengeni bike pd ita kalama ibito safa folo la dubi chi bro ina ma ala kan du kishama muso jugu de ba se adama de muso tere jugu de ba se adama de ma ningo tere anga yan tere ko tede ma tere jugu ya ala ko tala de ma tere jugu yere ala ko tala de ala ko ta tere mainde ala ko ta tere abe hali kono nu va unya kono innal hubara la tamutu fi wakriha min shum al ma'siyah ko hali kono hubara kono ni bisa anya kono ala ko ta tere fe
kadaka ala kutalaw tere abina ni sanji ko gele ala kutalaw tere koro de ko jugum binna inofe ngana nga bamana ya tere numa koy dan dogata ere tere ko sabati abala ga ko tere bamana ngadi do eta koro de do tere ko retew ko juguma ben fe ino ni venye juguma tamashin folo de angalla dala ko lo fe do ma do ni sol la ko yema o ngal o mana kan islamet mo go foitola ngando mawo nga kuma de kambe ala kota tere juwe ko jugumbe ala kota no fede kololo fen fe mandala ya be ala kota law tere de ko ala kota law ka ala kota be de mino be jamana kono gor jigen yam mino be jamana kono gini yam mino be jamana kono mamunu be ka jeneya ke komi jisuma miu ta halajate ko juguye o haramu konnunde o de fleka jamana reke dongodo amba fogo kunu ngafsabi o bana ambe sey kana do ka bara beyoy cere bi kale ki chien ko feminte fle ale ka tele la fio akaso am so na de o metle ko fle kale to barakarol onge do nyana ku dem so kolosimbe o kolosili dai ga ani baje makado ko beke fata kala andi laka kuma indo fo laka kuma indo lakale do dem so kirigara la chauffeur dina ko ba sebela anyama ala kana labla koy ala ka boda kan ala kana nge jugu sagoy dem so de kirigara la ka kono ko akono ba dimi fani ba cegata do rasula afa kono ko kuma ko ndew ale dem so tara soni do so bora kana ko ajigina afa ko mu yar ay ko ne ko tene tay ko ni dede nana ko mangene akko ni ndey dem so ko ajigina ka ko rama de kundo fayito do rasula kata abu foy domina ko no asura masigi folo atara de to do rasula kata ngam sok mbakala anim soy kono indege ka dugo fukata sa wolul iche de meka ka dudla ni psika minyana bo ire o nyana bo ni tika minyana bo akibaru sama jona cheni muso tekele akibaru sama jona kaka chefeletke ona be desara ka dan romina de ere de nana ke dindire juguyi o de fana be de ibi seko beke ibi take imso ba take abe du maraka desenga dindire jugubi kogo taka take janime de o ye kogo taka bochgo mina kata o beto da do janime kono ayere la hara ita do ati do idende bleu ala mi vo nu yo de akoni ndi de ko ni minge akana fo ko ni idende ye ni mbangi nga idende ble de o ba sori seko beke ala ka nga dimba yo kishikutanga ala ka nga dimba yo koloshi ala ka boda ke ayi ala ka andlo magi opana ko nimbata ki minana inde kun niso kada kaso innahu zanna an lan yahur ala rakba biskiya kwa segi to ta alama yekmay mu ba adama de bla fanya ko tike balla mu ba adama de bla ala kota bulo flala kela ate miri tubila kuma shi ate siga ko kuma shi kada nga don baba do sibaka gafe kono ako ala kota ere fiye mide ko ala kota do de bi do wulu ni ma dabla ni ma tubi ka bwala ika photo jugo flame abini bla video jugo flela ika video jugo flame abini bla kena kam so flela ika kena kam so fle ki nyeti suli alaba bini bla so fet longe kuma blala ika tlonge kuma dabla bali ma tika teme ela ni mo shicho iningali ke mo taro iningali ke alaba ibike jena kele ngo konnu nyon wolo wolo tedi yebe fe na juin ka be madame ne juin na koy yebe chama na juin ni bloka madame ne wala koy chama fle gorjige ni ala madame ne wala de adam ne duguma tawdila amma siga ko abita dondoni fatara wolo fena ala yara maskini mi sisa ko tara ka buluda atara ka buluda duskun girina wal ghiyatu billah mana ko atiki mba abisiya
ko ale segitɔ tɛ ka taa ala fɛ yen a hakili kun tɛ lahara ko la inna rabbahu kana bihi basira ko ka sɔrɔ a ma kun ɲɛ b'a la a bɛ fɛn o fɛn kɛ e yɛrɛ filɛ nin ko min na i t'a fɛ i bɔrɔn ka dɔn i t'a fɛ i ka maa sɛbɛ si ka dɔn k'e bɛ nin kɛ e yɛrɛ bɛ dulɔ san dogo min na yanni dulɔ buteli kelen ka se ma i b'a dogoli hakɛ min kɛ cɛw i tɛ nin dabila sa wa o ma fisa nin ye yani e ni walimuso ka ɲɔgɔn ye a bɛ dogoli min kɛ cɛ i tɛ nin dabila sa wa i n'i ka lafiya ala kota bɛ ten dɛ m'a fɔ a bilama y'a dɔn n'a sera o niveau kɔni na wallahi o y'i ta tiɲɛnen ye o y'i kɛlen ye maa halakili yɛrɛ ye ala kira ko ale mando bɛɛ lafiya bɛ fɔ ma fasɔn wa a ka gɛlɛ o tigi ka tubi dɛ o ye jumɛn ye maa minnu tɛ ala kota yɛrɛ dogo bilen olu kɔni y'a kɛ wasola de sa olu b'u ka ala kota de da lafiya kan ka yaala bɛɛ k'a dɔn ko ale ye jɛnɛkɛla ye bɛɛ k'a dɔn ko ale ye dulɔmina ye a bɛ n'i sigi u ka sigida yɛrɛ sɔrɔ an na wula fɛ ka dulɔ buteli sigi ka vɛri sigi k'a ɲɛ kumu ale hakilila k'o de ye cɛya ye cɛ i tɛ cɛya la nin ye koyi dangaden o i tɛ foyi kunna dulɔ kɔ nin tɛ cɛya ye koyi e hakilila ko nin ye cɛya ye e ma se ka waso ni foyi ye jamana an ka jamana bɛ nin dingɛ ba in kɔnɔ ni an ka jamana yɛrɛ faama k'an don nin cogo in na k'a bɛ t'i sigi ka dulɔ min hali dumuni kɛli kan ka gɛlɛya ninnu a bɛ cogo na bi ni dutigi n'i ka du ɲamina ni problème cayara n'a bɛ hali dumuni kɛ gɛlɛya i bolo est-ce que an ka nin waati maa minnu bɛ mara kunna est-ce que u kan ka sigi ka dulɔ min e yɛrɛ kabi e filɛ kabi i wolola i mɔkɛ ye fandanya kɛ i fa y'a kɛ i buruju bɛɛ kabi ala k'i da dɔrɔmɛ t'i fɛ i t'i ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲini e bɛ dɔrɔmɛ fila min sɔrɔ i bɛ t'o don juin na i bɛ 2000 don juin na tile la i bɛ 1000 don a la a da ka di ninnu n'anw ye o juin sɔngɔ b'olu kunna e bɛ yaala an ka sabaraw de nɔfɛ misiridaw la walasa i ka juin min e bɛ yaala mɔgɔw ka motow de nɔfɛ wa don dɔw u b'i kunji wali u b'i jeni ne m'a fɔ n k'a bɛ daga dɛ nka kɔni awa a ko bɛ mɔgɔw yɛrɛ bolo ye an tɛ foyi f'o la bilen o ko bɛ mɔgɔw yɛrɛ bolo ye lahara ala b'a ɲɛnabɔ parce que diɲɛ laban so bɛ kɛn bɛ son fasɔn minnu ye sisan ni mɔgɔ y'a ɲɛnabɔ cogo min na o y'o ye fɔlɔ an bɛ kangari de da mɔgɔw ye k'a fɔ ko so jenini so faali o ma fɔ a kan awa sisan kɔni sa a ko bɛ mɔgɔw bolo ye parce que sisan da a bɔra sonyɛni na a kɛra molobaliya ye so bɛ na k'i ka fɛn parce que sisan ta ye bɛnkanni de ye sisan ta tɛ sonyɛni bilen a fɔra ko ka so de bolo tigɛ nka bɛnkanniw b'an fɛ yan a kiiri yɛrɛ tɛ silamɛya kɔnɔ ni n ko a t'a kɔnɔ silamɛya yɛrɛ t'a si dɔn akiru zamanu kow de don waati laban kow de don silamɛya t'a si dɔn tile gandiri kana bɛn maa kan k'a bolofɛn daraka a la tuma dɔw la hali fɛn minɛnen kɔ u bɛ tila k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ ni u ka nigɛlɛya ye ka mugu ci la fu u bɛ dɔw ka fɛnw minɛ fɛn yɛrɛ minɛnen kɔ k'a ban u bɛ tila ka mugu ci a tigi la y'a dɔn o fana damatɛmɛna dɛ ala dun tɛ damatɛmɛna fɛ i sigi e bɛna laban cogo dɔ la i ma sigi ni min ye dɛ ala tɛ ji to nɔnɔ na ala tɛ hakɛw to yen koyi a dɔw sarali bɛ daminɛ kabi diɲɛ na yan ko fila bɛ yen ko fila tɛ yaakaru abada fo ka taa se alikiyama sanga seli ma i mana kɛ maa fasɔn o fasɔn ye ni yɔrɔ fila dɔ la kelen na ko o fila tɛ bila o fila jurumu bɛɛ tɛ bila ka lahara kɔnɔ o bɛ daminɛ diɲɛ na yan ka sɔrɔ ka taa kuncɛ lahara ni k'i ma da lahara la i bɛ halaki kabi diɲɛ na yan o jurumu fila jumɛn ye tɔɲɔni ani dangadenya tɔɲɔnikɛlaw dansagolaw maa tɔɲɔnaw ko olu ka ko bɛ daminɛ kabi diɲɛ na yan i tɛ tɔɲɔnikɛla si ye ko a laban bɛ ɲɛ a yɛrɛ ɲɛ b'u la o n ko de y'a to a dɔw bɛ sa cogow la a dɔw bɛ laban cogow la hinɛ dɔ bɛ yɛrɛ min dusukun na e bɛna k'i b'a hinɛ minɛ nka i t'a ka tɛmɛnenw dɔn n'i b'a ka pasew dɔn i bɛ ci fɛ o bɛ cogo min na dangaden bɛɛ ten karamɔgɔkɛ dangaden den da man ca dɛ
ka danga de ko ma de soro man jande ala bi de dab okay ala bi de chama de danga de ma o den no mina danga de dam na la tayre ma se mi makoy ale rama mi nga fala parce que da de ndanga na yo ale danga de ke de nga tama se mi ma de ale ma se hakemi ma ale ko numbi prembera fa kuna tenga kolche ma delika duniyonje ataw buna kolche okay danga de beti ale fana tabi dam ne jina alqiyama bita to soriye o ango golo ere mi ma chama nga fitne juwe mi o isika la harala ili aya fulana na alako mo واتي كورونا أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. مؤمنون أو من لمن يرى أيسرا على نيكلنجلي بكا لجي نيمونجي قبل سنيه aslamo shinin sibiri kote da shinin lahara de kudu ko nga ala ko li gadin mungama ki hakli kunu ka surunya jirila ko lahara bu ko mi shinin dro ya do nan ko dogoda na fora ko asira ka ba ko shinin do o koro e kwa guna onge an reba fo ko asira ka ba ko shini angoro mana ka jirila ko lahara ka suru ala ya to de wele ko shini ko ni kilingile beka laje iye munge kabla shini ikashini la haraji liman yalla be kabla nyewa iye jogo nyuma la be kabla nyewa silni shuni jagani hiji de la be kabla nyewa shinji tugu chaya kabla nyewa iye na flow chaya wa tare yi kunva mawdunu de la kabla la haraji tada ambo de la biu ki kunva tew kata la haraji أفركي كسرفنا لتا وتزودوا فإن خير الزاد التقوى سرفنا ولا سهير ما ويعلن يسرنيه وعد ما ديك فندا يبولو إكلا هرتا إكسرفنا تا إكفندا من بك سوبيكي بوبولو لا هرا كل نفس بما كسبت رهينة بتنا مدام بني كباردي nga mo te fendala de mo be donita de la do min dun to wele la kuma damina ko maliki yawmiddin ko juru sarado o masake de alay abana juru bi sarado min ay be ki kunva juru de la kataye ma tonyo juru de do akera nen nisrayo akera juli bon srayo akera mo ka fon jeni srayo tonyo ni nasrawo nasra akera commerce srayo bit fon tike mo ko no nyina mawo ibin nambara ke fere lawo nimbede adama de be ka gaire kunva donu la katala adama don donin daire be kulela alqiyama kenako ya nafsi jango ma min don ne nana ma alkira koti sallallahu alaihi wasallam akoni ma mi gululuke ni nyame do kina don ne bina lahara ni mishi do kina gululu ejmenyi jihadu kelaw olu kan na fulo ma min bi doddugo ola yana katla way jihadu kelaide way jihadu kefana gale yidgo kaminda koni nyame do ni mshido ni sagado kibina adambi kuna kanade okira koko mama binna alqiyama kenaka mshidambi kun wali sagadambi akone ti donde inete yongala mali yado mamunu bina lahara ni dutere dambu kuna mamunu bina lahara ni walbitigi dambu kunjela mamunu bina lahara ni adam de joli be ke ka chaîne o be ke ku balan ula ya dom iye mamunu fa kwa tigi joli ma de bina na ashuma na kunu a joli ma fara fa chogomina ko o binna
kiri fɔlɔ minnu bɛ tigɛ fi dima a bɛ tigɛ joliw de la maa ni gɛlɛnw maa minnu ye adamadenw faa k'u faa ka dan sago maa minnu kɛra faaliw sababu ye tɔɲɔnikɛlaw ko tɔɲɔni fɔlɔ min kiri bɛ tigɛ o ye joliw ye ada an bɛ nin kuma dɔw fila tila ko mubalaga don wallahi mubalaga tɛ alakira y'a fɔ a ka hadisa la sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ko ni maa min ye maa tɔɲɔ sibiri ɲɛ kelen na dugukolo la k'o sibiri ɲɛ kelen bɛ tigɛ k'a feere fo ka taa se dugukolo 7nan ma ko ka sɔrɔ k'o meleke a tigɛba kankɔrɔla la ka na alikiyama kɛnɛ kan n'o ye sibiri ɲɛ kelen ye 15 sur 15 melekelen i kan kɔrɔ 20 sur 20 melekelen i kan kɔrɔ e bɛ taa min o tɛ i da yanni i dɔgɔma cɛ jahanama kɔnɔ ya i bɛ taa min maa minnu bɛ na alikiyama kɛnɛ ka maa ka doni foyi t'u da la kal anbiya wa rusul olu bɛ jɔrɔ bɛ u yɛrɛ kun na alikiyama kɛnɛ kan yanni a ka ɲɛnabɔ maa si ka foyi t'u da la cidenw nabiɲumanw olu bɛ kɛ ka olu siranna ko kunfɔlɔ la a daminɛ na yanni ala ka hakili sigi d'u ma k'a sɔrɔ maa si ta t'u fɛ ko kumana ni kelen-kelen bɛɛ k'a lajɛ e ye mun kɛ ka bila i yɛrɛ ɲɛ lahara e bolomadan bɛ mun ma k'o bɛ se ka e bɔ bolo la alikiyama kɛnɛ kan e cɛw ne ka nin wajulu in to i sa i yɛrɛ ka t'i ka baaraw lajɛ e ka baara ɲuman jumɛn bɛ tigɛ fa ni e yɛrɛ sigi bi k'e alakira sallallahu alaihi wasallam a ye cɛ 3 min fɔ ko kulu bɛnna ka datugu da la u ye tawassulu kɛ ni u ka baara ɲumanw ye jangow ye baara ɲuman ninnu kɛ ni ŋaniya min ye u ka ikhlasu a cɛ 3 bɛɛ ye baaraba dɔ fɔ baara ninnu ka bon o ye bonya da ye nka u ma dan o ma dɛ u tilala k'a fɔ ka da kan ko ala a kelen-kelen bɛɛ ko n'a sɔrɔ ne ye nin baara in kɛ e ala jati kama e yɛrɛ ka t'i sigi so bi juma jiginnen e k'a lajɛ e bolomadan bɛ mun ma ko lahara ni ala hinɛna e la k'o baara in minɛ k'o bɛ se ka kɛ i bɔda ye a bɛ ka baara la cɛw ne ma kuma dɛ i yɛrɛ de ka taa lajɛ tuma dɔ i b'a sɔrɔ foyi t'i bolo foyi seli t'i bolo sɛbɛla sun t'i bolo sɛbɛla i ka saraka tɛ bɔ maso la e yɛrɛ ka ala ko yɛrɛ maso la an da in gɛlɛyara koyi an da in gɛlɛyara wallahi hali cafingɛlaw bi misiri bɛ seli k'a bɛɛ to misiri da la si mago t'a la parce que u bɛna na ɲininkali kɛ an bɛ ba patron bolo baara la an bɛ faransi an bɛ ameriki seli an ka seli a yɛrɛ la ka karamɔgɔkɛ jagoya mi se ameriki ye koyi jagoya mi se faransi an bɛ ala batoli de kama ni ala bɛ se ka bato k'an to cogo min na an bɛ k'o cogo ye n'an tɛ se ka ala bato k'an to ko min na an bɛ b'o la bon o ye yen ye o de ɲininkali bɛ kɛ nka sisan a daminɛna an yɛrɛ de fɛ yan e ye bolola baarakɛla ye i ka atelier i yɛrɛ ta ye i ka sudelikɛyɔrɔ y'i ta ye i ka chantier ye i yɛrɛ ta ye i ka dɔgɔci jele bɛ i yɛrɛ de bolo i ka fini gosiyɔrɔ a pembeleni bɛ e yɛrɛ de bolo ni seli welela i b'a bila i t'i sara maa la o bɛ se ka seli waati bɛ tɛmɛ e ka k'i to la cogo di ni ala ko bɛ e sɛbɛ la hali muso dama bɛ fitiri seli gwada la a ka ca dɛ k'a seli ko tɛ dɛ fitiri bɛ seli k'a dama min to gwada la ok fo ale ka surafana in de positionné a bɛ sɔrɔ ka taa seli a bɛ taa safo ni fitiri fara ɲɔgɔn kan ye a bɛ dɔw fana ɲɛna k'olu dilan bɛ tobilikɛ de kama sɔgɔma dɔw ma wuli u tɛ sin fajiri ma dɛ u bɛ sin mɔnda de ma ni dɔw wulila olu bɛ sin u ka fininɔgɔw ma ni dɔw wulila olu bɛ sin u denw ma ok silamɛmuso bɛ wuli ka sin seliko de ma fɔlɔ n'an wulila n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka daminɛ ala ko in na ko in bɛ ala de bolo taa daminɛ ala ko la n'o kɛra barika bɛ don i ka do ko tɔw la dɔnnibaw ko nin kuma in aya in tɛ se ka sariyaw bi bilen nka dɔnnibaw ko o ko maa tɛ foyi tigɛ ala ka waati la k'o fari i ta kan ko barika bɛ don o fɛn in na e bolo bilen a y'a jateminɛ dɛ maa maa bɛ to ka seli waati tɛmɛ k'a to baara la ale bɛ seli de kɛ a sago la ka d'a ka baara kan k'a bolo cɔrɔnen don i bolo bɛna walanga o hali a tɛ mɛn e tɛ commerçant de ye wa e bɛna gwala i bɛna datugu ka taa misiri la don in na i ka misiri la taa ɲaami donna na sa dɛ
parce que client ngum be dala kuma me kunti taw client ngum be dala kuma me kunti wuli ka seliere ngam an ko de bini ka koye an dai bini ka kedron nay ala ko masoro kuma mina aman zago de ke nay ala ko masoro ala ko to fende priorité ba ala ko de bulu ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ummahatul mu'minin ala kira musawi alla kala andama kalama mu'minu baw ukulu ni ala kira miski ka baroke ni so kadi nyon ve o baro semenyona ko ngani misri welela ko ala kira be foka wuli ba fo ko atulu don ka don ba fo ku kunde barula seli be ka do to jouer la téléphone là seli be ba ka do to jouer la ordinateur là seli be ba ka do to ka warjate la ko bureau kono may bay sa kala bakala ya nere be tar la don ce dungudu be rital ne ko na adama de biga na rital la kuma dawla de nga dungudu ere ka siliko be kembe ni toyi ala ka kilin mandama ala ka nga dina kambulo sebe ala ka nga islamaya kambulo sebe ala ka ala ko kan sebe ala ka anye mawla mamun be chaman labe kabla ni ndonye ala ka ni ndo ka nga don la so hera mai ani ala bi nyon kumbe domina ya rabbi ala ko ka nga don la so hera mai على رك عندما أنصرفنا شايا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحياة طيبا وتوبة نصوحا قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.